الحمد لله رب العالمين. الحمد لله أعظم للمتقين العاملين أجورهم، وشرح بالهدى والخيرات صدورهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفق عباده للطاعات وأعان. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من علم أحكام الدين وأبان. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الهدى والإيمان، وعلى التابعين لهم بإيمان وإحسان ما تعاقب الزمان، وسلم تسليما كثيرا. بنت أخي العزيزة، بارك الله تعالى فيك ورعاك وأعانك ووفقك للطاعات. سأتكلم في حديث اليوم بعد هذه المقدمة عن الأصول الثلاثة التي يجب على كل مسلم ومسلمة معرفتها. وبعد ذلك بمناسبة الشهر الكريم سنتحدث عن نية الصيام. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. دمسو جمع دمسو بره ميمونة عمي الله تعالى تنو دفني لا دلفين بيتي علي بس علي علي سنجوين ni limaniya ni alama ka baraka ni ala kuma kan ye ale na olu mɔgɔ ye baraji bonya na ka ye baraji jidi ka ye baraji bonya ka ye baraji jidi ale na wi dusukun funina ka bɔ sitiro ka bɔ digunɔ ka bɔ gbɛnɛrɔ. O masa an bɛ o masa fora ka seereya k'a fɔ tigitigi tɛ yen min ka kan ni bato ye i m'a fɔ ala. A kelen a ta masaya kɔnɔ, denɲɔgɔn t'a la, filanan t'a la. An b'o masa fo. Ale na a ta jɔn ye bɛnsema kɛla ka ye bɛn sema, ka taa jɔn ye ka ye bɛn sema kɛ ka taga alabato ma, ka ye dɛmɛ o la k'an bɛn an sema ka taa alabato ma. Ya rabi, ala o kan ye k'an dɛmɛ alabato ka ala o le kan ye. An bɛ seereya k'a fɔ an na nebi ɲuman, an kuntigiba nalimu muhamadu ye ala jɔn le, ala ciden le. ale muhamadu mɔgɔ o mɔgɔ ni a na dinɛ ɲɛfɔla ka dinɛ lakalan adamaden ɲɔgɔn ye, ka dinɛ laŋɛnɛmaya adamaden ɲɔgɔn ye, muhamadu la fisa ni o mɔgɔ bɛɛ ye. Nɛɛma ni kisi bɛ a kan, a b'a su dongoya i kan, a b'a sahaba i kan. A sahaba ye min kɛ ni kanda dongo ye ani limaniya dongo. Nɛɛma ni kisi bɛ tabi'una mɔgɔ i kan minnu t'u ni sahaba yi kɔ fo kana se an yɛrɛ ma, anu min bi silamɛ ye, fo kana se anu yɛrɛ ma, anu min limaniya ni ala ma ka tugu ala kira kɔ, ka tugu sahaba yi kɔ, ka tugu tabi'ina yi kɔ. Nɛɛma ni kisi anu yɛrɛ kan. Ayiwa, ni an ka tugu sahaba yi kɔ, ka tugu ala, ka tugu kira tabi'una yi kɔ,
ni limaniya ye ani ɲali san ni waati bɛɛ ala y'o kan ye wa sallama tasliman kathira kisi bɛ o mɔgɔ bɛɛ ye kisi la kisi min a sa o bannen kɔfɛ n balimaden ala baraka du yɔrɔ ala yira tanga ala ye dɛmɛ ala ye bɛn sema ka taga alabato ma an y'a bi wala da nalimu an na darisu min ye bi lumina ayiwa kumajuya min tɛmɛnen kɔ o de ka ɲɛfɔli kɛ lasulu saba dɔ la lasulu saba min silamaden dɔ bɛ ko o lɔn i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o a wajibiyalen i ka o lasulu saba i ko olu lasulu saba o lɔn an bɛna dɔ ɲɛfɔ o rɔ n'an do ka dɔ ɲɛfɔ o rɔ do bi an bɛna sun ŋɛniɲɛ ka kuma sun ŋɛniɲɛ kan an y'a lɔn k'a fɔ ko sun o ye silamɛya lɔsen naaninan ye bi do sunkalo kɔnɔ tile 30 ye n'a ka sabati ko kalo ye ko kalo bɛ n'a ka sabati ko kalo yeni bi fitiri da fɛ insha allahu o tuma na fɛ sun bɛ wajibi an ka sini juma bɛ kɛ sunkalo tile premier ye ni kalo yeli ka laŋɛnɛmaya ni kalo yeli ka sabati o tuma na fɛ sini an bɛ sun do ala kɛra a fɔra ko sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ko n'an ka sunkalo kalo ye ko an ye sun do ni sunkalo kalo do ka ban n'an ka kalo ye o kɔfɛ ko an ye sun bila o kosɔn kalandiri yɔrɔ bile sunkalo makɔnɔ tile 30 ye o tiɲɛ ye mɛ an tɛ se k'an girin k'an la sun ka sini fo n'a ka sabati k'o kalo yeni donc an bɛna pour l'instant souligner an bɛna observation kɛ fitiri siri kɔfɛ bi insha allahu n'a ka sabati k'o kalo yeni o tuma na fɛ an bɛ sun do ka sun nɔgɔya ye ala o kan ye ka sun minɛ ma ala o kan ye ka sunkalo camanba bila an sera ala o kan ye baden sun fingbɛlɛnlen ka don nɔgɔya ye ala o kan ye ka musakaw nɔgɔya ye ala o kan ye ni sun ka se tan ŋɛniɲɛ ta la ka kɔn fajɛri ɲɛ o tuma na ni a ka sabati ko kalo ka ye bi fitiri damin na donc ka daminɛ o fitiri da fɛ o la sa i k'i a safɛni witiri seri i bolo ja ala ye ka ɲini ala fɛ ko sunkalo bɛna daminɛ sini de sunkalo tile premier ye ni ala ka nɔgɔya i ye i bɛna tile 30 sun bɛɛ do i ta kɔtigɛ i y'o ŋɛnɛ ta kuruba kelen ɲɛ kelen ye su rɔ ka kɔn fajari seli ɲɛ ŋɛnɛ ta na ka kɔn fajari seli ɲɛ o ka kɛ o rɔ ni ala ka kɛ ni sunkalo ka commencer ni ile ka ɲina ŋɛniɲɛ ta kɔ don min na o tɛ kɛ i ma baasi ye parce que i b'a bɛɛ ta en gros sunkalo su jonya la ka ban sunkalo a kalo ba ye a ka daminɛ ten sitana bɛɛlen minɛna k'a siri ala bolo nɛrɛjɔ kɔrɔ k'a bolo siri k'a sen siri ka gbɛndɛ sitana bɛɛ a tɛ se ka magamaga walasa adamaden se ka yasun kɛ hɛrɛ cogo min na ka yɛrɛ minɛ cogo min na ka sunkalo kalo kɛ jusuma rɔ alijinɛ bonda olu bɛ dayɛlɛ jahanama bonda ye olu bɛ datugu sunkalo kalo kɔnɔ sunkalo kalo baden o de ye alijinɛ bonda bɛɛ bɛ dayɛlɛ sundobaga ye ka jahanama soda bɛɛ datugu alabatɔjɔn ye sunkalo kɔnɔ
dɔw'u bɛ jaabi dɔw'u o jaabi la sunkalo kɔnɔ sunjo waati la i ka dɔw min kɛ sunguri waati suntigɛ waati la i ka dɔw min kɛ ala t'i ban a dɔw wɔrɔ i b'a ye ayiwa sunkalo a kalo min ni i ka sundo n'ala ka ayiwa i ni ala ta kunbɛ ɲɔgɔn ɲɛ latigɛ saya kɔfɛ waati min na i bɛ sabali ni fɛn min ye o de i tɛ sunu dɔ la k'i to duniya kɔnɔ o tumana fɛ ni sun waati ka se ka ɲinɛ an badenma bɛɛ fɛ ka ɲinɛ ta su rɔ ka kɔn fajɛri ɲɛ an ye dumuni fana dɔgɔya an kana to k'an kɔnɔbara fa dumuni na an kana kɔnɔbara fa dumuni na an kana to k'an kɔnɔbara fa dumuni na an ye an kɔnɔbara taran ka taga sigiyɔrɔma 3 kelen ji ye kelen fɔɲɔ ye kelen dumuni ye an ye sun tigɛ ji ni tamaro la ka sɔrɔ ka taga an sigi an bɛ sun tigɛ ni ji ye ni tamaro ka sɔrɔ ka taga an sigi n'a ka man siri la dumuni min ka diya ye sa an ye jija ko dumuni olu kɛ ka bɛrɛbɛn o tuma na fɛ k'an jija fana ni ka to k'ali kuranna kalan parce que donc bi ka wala da a dɔ bɛ ka kun cɛ yɔrɔ min kan o le ye nin ayiwa an y'a ɲini Alahu Taala fɛ ka mɛntoro di Alahu k'an ye ka nafa dɔ Alahu k'an ye sani ka to ni conclusion kɛ walima sani ka to ni la fin signé ayiwa ko ka message min bila ka taa di ma donc n b'a fɛ ka se kɔ détail dɔ kan k'o f'i ɲɛna kitabu min n k'a ma n ko al-usulu salasa les trois sources, les trois origines, les trois fondements. Donc les trois sources, les trois fondements, kitabu dɔle nga kalan wala da kelenkelen bɛɛ rɔ n bɛna parti dɔw fɔ a kɔnɔ ayiwa ko a wala da sɔnziri bon dɔw kuma sunkalo kan chaque lundi, chaque jeudi à 14h, me donne l'attraillement dans les trois origines, dans les trois sources ou dans les trois fondements, me donne l'attraillement oro, relativement donne la foi, sunkalo kituro. Donc je vais marcher sur ce système-là jusqu'à dans tout le mois de Ramadan, chaque lundi, chaque jeudi. Il va falloir k'a faamuya dama Ala k'an ye ka nɔgɔya ye Ala k'an ye ka bɛnsema k'an ye Ala k'an ye mi wala damini c'est dirigé à toi alors et ta famille bon donc à ma kɛ ouvert ye tu y'a kɛla ka bila réseaux sociaux kɔnɔ ou bien tu y'a kɛla ayiwa ka bila groupe WhatsApp kɔnɔ non i yɛrɛ lamɛn i n'a fɔ a bɔyɔrɔ o tumana fɛ n bɛna kuma sɔnsori yan inshallahu ya commentaire i bɛ se k'o bila ka na wala da kɔfɛ donc lundi j'ai fait un modèle comme ça aussi sur les trois origines, les trois fondements et des jugements du mois de Ramadan. Chaque lundi, chaque jeudi, il t'envoie les sons à 14h de cette manière. Donc sur ce, je m'arrête en disant Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ma tawfiqi illa billah wa ila liqa'in akhar insha Allah ta'ala.